yɛrɛ bɛ kuma n'u bɛ tɛrɛn kan cɛ Mali armée jo duman e ma dɔrɔn mun tɔgɔ mana barika bɔ a ta ye u balila k'o fɔ mɔgɔ caman kun t'a dɔn Mamadu Masawule u bali k'o fɔ kuma dɔ la o ye hali minnu yɛrɛ bɛ fɔ mɔgɔ bɛ hali mɔgɔw t'o dɔn cɛ Mali armée fana don jo mɔgɔ maa sini dɔn ala ka sanu dayɔrɔ sɔrɔ yan jo duman ko banna mɔgɔw m'a dɔn Mali armée fana don ni ɲɔgɔnna damadaw de la donc ni la sécurité Dawuda Ali Mamadi kuma min fɔ moi je comprends très bien a bɛ fɛ ka taa sansi min na baara minnu kɛra tiɲɛ na a bɛɛ tɛ se ka fɔ mais a dɔw minnu tɛ se ka fɔ yɛrɛ jaabi olu de ka bon ni minnu yɛrɛ fɔra an ye donc k'a f'u ye dɔrɔn sanji jukɔrɔ baara ale ni yɛrɛ ye ci b'o de la fɛn fɛn bɛ se ka kɛ pour que an bɛ sécurité sɔrɔ mɔgɔ dɔ la mɔgɔw y'a ye Bamakɔ kɔnɔna yɛrɛ n'o ye Katali ye ka lakana fiyɛli a bunna ka bon fo an ye kalan da mɔgɔ ye mais i bɛ se ka to olu kɔnɔ i yɛrɛ contrôler jɔn ye n'i tɛ se ka la i ka mobili kɔrɔta ka fiyɛ i ka moto kɔrɔta ka fiyɛ o de la embouteillage bɛ yen embouteillage ka kɛ an mago bɛ lakana de la Mali fana la o kuma baara tɛ se ka kɛ bilen fo dɔ k'a plaigner ko non ko baara bɛ ka kɛ donc Dawuda Ali Mamadi défense mɔgɔw c'est à dire que sécurité ni défense u bɛ min na u ka 500 fara a kan a ka ɲi an bɛ u encourager a la u bɛ min na ni 100 don u ka 250 fara a kan an mago bɛ sécurité la fo à 100% yɔrɔ o ka gɛlɛn dɛ mais yɔrɔ o tɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ mais anw yɛrɛ mago b'o la à 100% donc anw bɛ ka min ɲini u ka bon kɔ u ka o dɔn an ka dɛmɛ ni dugawu o bɛ u ye ala ka baara ni ala ka ɲɛ lakana ala ka dalu di u ma u ka lakana ala ka se d'u ma ka fanga d'u ma ka dɔnniya d'u ma u ka se ka lakana ala ka ɲɛ an b'o dɔrɔn de fɔ. Yarabi. Vas-y. O ka ɲi. Sheikh an bɛ ji min. Sheikh bɛ sabu a gariba ye a kulo wa bɛɛ a kulo banna yɛrɛ de kuwa. Kulo banna k'an taara posiri la n'o n'an ma taa posiri la o kɔrɔ ko briefing dɔ bɛ sigi a kɔnɔ briefing dɔ bɛ sigi a kɔnɔ o tɛ. Kun tɛ kun ka ko bilen mun ye. Briefing bɛ yen. Briefing bɛ yen. An ka jatalaw. Briefing bɛ yen. Sami y'a fɔ cogo min na Mali ma kunbɛ côté bilen quoi. Donc an bɛ taa sama an bɛ taa an ka wolomasiriw tabaw fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafoni di sɛbɛn essor ale bɔra la ko an bɛ se ka dɔ taara fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw ɲɛ n'o ye Bamaju fɛ Tabrisha i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye pick-up 4 trucks caman kunun sibiri kalo tile 18 kɛrɛnkɛrɛnya fɔ minnu ma ko Jini FNLA olu kɔni ye binganni kɔni boloda fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw olu kɔni olu kan a kɛra fɛn min ye cercle de Burem Gawo ale région o kɔnɔna la a ka kɛ ni kibaruya ye ko fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw ye funun ma nanzarakan na jaabi n'o ye riposte ye jaabi jɛlen o kɔni dir'u ma fɛn min ye an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw olu kɔni kɔfɛ fɛn min ye Bamaji kofɔlen ninnu sa i b'a ye k'a fɔ caman kɔni bɔnɛna ani na ani bolifɛn minnu ni u bɛ a kɔnɔ n y'a da fɔ bolifɛn 4 4 pick-up i b'a ye k'a fɔ bula kɔni donna u la i b'a k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw minnu bɛ Tabrisha nin waati in na kɔni ko u bɛ hɛrɛ ani baden o kɔnɔna la baaraw bɛ sen na ka se ka nettoyage kɔni olu kɛ fɛn min ye état-major général des armées a y'a k'a fɔ jaabi min ni a kɔni dira fɛn min olu u jɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Africa Corps Mauricius olu y'an baara ɲɔgɔn ye ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'u tun ye nin diya in ka a da an ka maaw la sabu i b'a fɔ ko jaabi jɔnjɔn kɔni dira o wulikajɔ bɛ to sen na san mun b'a to fɛn min lafiya den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ i ka taama ani i sigiyɔrɔ kɔnɔna la cogoya min donc an bɛ tasibila kɔni ko kɛ dibi nɔ i n'a fɔ an ye dɛmɛlan daminɛ ni Diamasege cogo min an bɛ se an ka wolomasiri tabaw toujours comme d'habitude on est de cœur avec nos vaillants forces armées de sécurité donc Ambiskali a dara nga ambiskali kɔfɛ propagande bonyana terow ka côté la kojugu nka an bɛna essayer u ka propagande yɔrɔ minnu bɛ yen ka olu lajigin parce que u ye ja dɔ yɛrɛ utiliser o tɛ sisan ja ye mɔgɔ caman taara o recherche kɛ Google kan u bɛ ka dɔw bila olu tɛ ka dalen d'u tɔnɔ yɔrɔ dɔ la o tɛ sababa ye mɔgɔ kana kalantu o tɛ tiɲɛ ye n b'o fɔ solennellement k'o bɔ a la mais kelen ye filanan a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko convoi mɔgɔ bɛ ka kɛ convoi il faut savoir dissocier les trucs parce que n'i y'a lajɛ Sévaré a Gao convoi dɔ tun b'o sira kan a n'o convoi tɛ ɲɔgɔn ye sira yɛrɛ la kala ma maga ye o convoi la o ye convoi min ye o n'a qualité don a bɛ ka taa ni fɛn min ye o fɛn fana n'a qualité don an ma pan fɛn caman kunna maintenant de anneau fils ka na Gao Tabrisha yɔrɔ la o de binna
an bɛ se ka kɔrɔ mais i bɛna Mali armée ka wuli u ye wulikajɔ min kɛ ka kɛɲɛ ni nin ko ye tu vas vraiment i bɛna u saluer sisan u ka baara la parce que il faut reconnaître les militaires a cɛden kelen-kelenna il rien à dire c'est des vaillants militaires des soldats aguerris des patriotes convaincus dans l'âme i bɛna na o dɔn maintenant n'i ye o dɔn k'a dissocier maintenant n bɛna fɛn dɔ fɔ n tɛ don profondeur la bɛɛ b'a faamuya i yɛrɛ n'i y'a mɛn emprise militaire emprise camp militaire base militaire poste de contrôle checkpoint ninnu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ maintenant n bɛ fɛn fitinin fɔ pour que mɔgɔw ka se ka o fana faamu k'an tɛ taa a balo ta poste la dɛ poste de bɛ taa balo ta kan poste ka dotation bɛ bɔ kan de kɔnɔ maintenant convoi min don il faut savoir convoi sugu jumɛn don pour que i ka se ka kan e bɛ fɛ ka ni ne bɛ mɔgɔ dɔ yɛrɛ sanfɛ u bɛ panawalaki la olu yɛrɛ t'a dɔn n'u bɛ sen na information sira yɛrɛ tun bɛ ka non théorie ka mɔgɔ panawalaki la u tɛ diɲɛ kalama voilà u bɛ réseau ka panawalaki la propagande fu ni ko fu la parce que défaite macabre min dira u ma ani fisi ni bɛɛ lajɛlen wula ka jɔnjɔn ta an ka tɛgɛ golomasi tabaw ye o de dimi tɛ ka k'u fɛ u bɛ fɛ ka dimi bɔ yɔrɔ min yɛrɛ la a dimi bɔ yɔrɔ tɛna sɔrɔ an ka cɛdenw pɛrɛnnen don maintenant an ka cɛdenw sigitɔ u la n'i ye convoi fana n'a fɔra ko convoi il faut savoir que ka fɔ convoi tɛ dɔrɔn mobili 5 mobili 6 ye fɛn caman caman de b'a la logistique fɛn caman caman de b'a kɔnɔ u bɛ taa fɛn min bila n'u segintɔ don u bɛ segin ni fɛn jumɛn ye walima n'a sɔrɔ u tatɔ don fɛn min na mais n b'o f'i ye u tatɔ tɛ fɛn min u tilala baara de la u segintɔ de don i ye faamu wa maintenant convoi ne ka kunnafoni na mobili minnu bɛ kɔfɛ u girinna ka hi kɛ o de kan pensant que comme convoi ka ca pensant que renfort tɛna sɔrɔ olu tɛna se k'u défend a cɛ hali tun kan ka kɛ i y'o di état major ka communiqué kɔnɔ vecteur aérien ni frappe 3 kɛ localité kelen kɔnɔ localité min ka surun Arsène na u ye frappe 2 kɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan frappe 5 ye donc ambassade yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na vecteur aérien olu nana ka frappe 3 kɔ frappe 3 minnu nana ambassade da a caman taara su bila yɔrɔ la donc frappe 2nan kɛra o surunyana Arsène de la ni 20 kilomètres i y'a faamu donc frappe 2 min kɛra yen o jiwura banbaganciw kan donc ambassade kɛra ok mais ambassade kɔfɛ mun de bɔra walima an ka cɛdenw binnen ambassade kɔnɔ yɛlɛ o sera k'u yɛrɛ défend o de ye vraie question oui an ka cɛdenw binnen ambassade kɔnɔ u ye défense dɔ kɛ défense yɛrɛ ni bɔlɔlɔ ko don a bɛ hakili jigin Itali fɔlɔlama de la Franco Baresi u ye défense minnu gosi ka se ka minnu donna ambassade kɔnɔ olu ka se ka désengager non ça a été de façon incroyable et de façon rigoureuse vraiment ni ni cɛdenw minnu bɛ terrain kan ni n'olu kumana maintenant anw yɛrɛ kɔrɔkɛ anw yɛrɛ balimakɛ o ye dévié ale fils attaque la dans la famille Sidibé Musa Bugu o yɛrɛ tora an bɛ ka yira mɔgɔw la c'est à dire que an bɛ nin ko la e bolo ko an bɛ politique ko la i ka bɔ sunɔgɔ la quoi sɔrɔsi kɛ a bɛ bɔ an ka so de a bɛ bɔ e ka so de a bɛ bɔ anw de la ka taa fili la ale bɛ kɛlɛ mun na a ka kɛlɛ tɛ dɛ ale bɛ anw de ka kɛlɛ la ne ale gagne na o y'anw de gagne ne ala ka kulu wɛrɛ ba kɛmɛ donna ɲɔgɔn cɛ n'ale binna mon frère i filɛ nin ye nɛgɛso kɔli mun na i bɛ o tɛ kɛ wala tiktok mun filɛ i bolo k'a bisi bisi a bɛɛ ala cɛ bɛ ɲinɛ a kɔ i m'a faamu de e filɛ k'i bolo k'i bɛ kɔgɔji kɔfɛ yan i ka mɔgɔw tɛ yan de ala ka ninnu gagne ne ninnu gagne na i bɛ fali wele ko bɛnkɛ ala tɛ labɛn wala bulu haba donc ka yira n bɛ ka nin ka fili nin ka kelen ye n b'o f'i ye o ye anw yɛrɛ kɔrɔ ye o ye anw yɛrɛ balima ye sin na sin ta i k'a faamu ka nɔgɔ bɔ a kuma la i bɛ anw min ye ko Misabugu 24 a bɛ bɔ an ka du kɔnɔ wala famille Sidibé an bɛ foli ka di fɛn donc famille o ye minnu ye combat gosi ka blocage wuli ka ale fisi jɔnjɔw k'a fɔ donc anw yɛrɛ somɔgɔw bɛ ko nin na e min tulo b'an na anw yɛrɛ somɔgɔw e fana somɔgɔw b'a la an bɛɛ de somɔgɔw don wa an ka kɛ yɛrɛ e tɛ mɔgɔ si den kelen dɔn a la u bɛ kɛlɛ mun na e ka kɛlɛ min u bɛ kɛlɛ mun na k'i fa ka se ka lakana sɔrɔ u bɛ kɛlɛ mun na k'i ka musokɔrɔba ka se ka lakana sɔrɔ u bɛ kɛlɛ mun na k'i ka denbaya ka se ka lakana sɔrɔ e dadɔnbali e ma se ka kun e bɛ ko wɛrɛ la an b'an bila e fɛ yan donc oui ambassade kɛra wa diɲɛ kɛlɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ ko sɔrɔsi tɛ bin ambassade kɔnɔ mais ambassade man jugu dɛ i bɛ mun ye Jack Bauer la i bɛ mun ye commando film na n'u binna ambassade kɔnɔ u bɛ jumɛn kɛ k'u yɛrɛ labɔ n'i y'o ye i b'a dɔn ko an ka sɔrɔsiw vraiment bi rien à dire sankɔrɔta dan don donc an ka cɛdenw ni convoi yɛrɛ ka nɔgɔ bɔ a la yan convoi sira a se yɔrɔ la koyi a sera n'a sira yen a banna ka se dɔrɔn tɛ dɛ
u ye surafana to dun ka suma donc cɛ ma se k'a jɔ u ɲɛ k'u tɛ taa u taa yɔrɔ la walima k'u bɛ ka bɔ yɔrɔ min k'u tɛ bɔ yen k'u bɛ ka taa yɔrɔ min k'u tɛ se o cɛ ma se ka jɔ minnu nana an bɛ se ka da jamana a mɔgɔw juru bɛ balo la donc tubabuw nana jɔ ko mali sɔrɔsi bɛɛ sara u yɛrɛ ko nɔgɔ an bɛɛ sara ko sɔrɔsi k'an bɛɛ sara u filɛ o kuma de la réseau sanfɛ sɔrɔsi sara kɔma sera kɔma tila ka photo ta lumière mɛnɛnen u selen sufɛ a jaabi an bolo an y'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ jɔn b'a diya ye tubabuw ka propagande la u ka mɔgɔw kɔ parce que u ye réveil min kɛra u la anesthésie défaite makabolo minnu y'u ta anesthésie u bɛ fɛ ka lasunɔgɔli kɛ a tɛ fonctionner a tɛ marcher donc an ka cɛdenw u ye nin baara min kɛ an b'a dɔw ye bi an b'a dɔw ye sini ɲɛmɔgɔw bɛ min na u ye ɲɛmɔgɔw ka continuer o fɛ minnu ye kɔmɔgɔw ye minnu fana bɛ a baara la u ka ka baara fɛ minnu sommes les peuples reconnaissants an bɛ saya an b'a dɔn an bɛ to lakana ale hukumu kɔnɔna la nka lakana minnu san ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ initiative caman kɔni o taara kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛna fɛn min maramu Dambele Madina Sissoco ale ka bunadu o sanfɛ n'a nana yɔrɔ wulikajɔ kɔni kɛra jalakɔrɔjikaw tun b'a fɔ yen ko jalakɔrɔji sebako sabu a bɛ n'a fɔ sira kɔni a jalakɔrɔji n'a ka surun cɛn tɛ i ye kibaruya sɔrɔ donc Bangoni jalakɔrɔji Safo Dabani Nɔnsɔnbugu i b'a ye k'a fɔ Samu Bari wulikajɔ kɔni a kɛra minisiri saba fɛ ministre minnu bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ ministre chargé des domaines ka taa se ministre délégué ma général de division Umaru Jara ka taa se madame Dambele Madina yɛrɛ Sissoco ma Samu kɔni wulikajɔ kɔni k'a kɛ ka taa ɲɛ da fɛn min ye fɔ ma olu bɛ contournement sanfɛ sira o kɔni o bɛna fɛgɛya ka sababuya kɛ Kati sira o tɛ o ye u t'a bila Kati mun b'a to fɛn min ye an ka wulumasi kabaw mobilibaw bɛ kɛ sira la waati dɔw la bɛ se ka lamaga k'u teliya a bɛ don o baara hukumu bɛɛ kɔnɔna la sabu a kɔni a yirala k'a fɔ route nationale numéro 27 nin kɔni a bɛ o baara kɔni a bɛ o dafa an ka jamana kɔni kɔnɔna a yira k'a fɔ ko wari in k'a bɛ ka bɔ fɛn min ye jamana yɛrɛ kɛsu la 22 milliards 881 milliards i y'a faamuya i y'a faamu fɛn min ye a fɔ ma ko étude n'o ye bureau d'étude sa olu ka musaka kɔni ta ye 675 millions a fɔ ma ko hors taxe o fana ye o ye a ka ɲi a ka ɲi a bɛ don lakana hukumu kɔnɔ a bɛ don a kɔnɔ ni siraba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ teliya bɛ yen ni teliya bɛ yen ko dɔw bɛ yen i bɛ kisi o ma Jalakɔrɔji Safo Bangoni Nɔnsɔnbugu kelen kelen nka mɔgɔfɔw t'a don a la mɔgɔfɔw sera don a la mɔgɔw t'a la dɛ mɔgɔw tɛ ni kɔni n bɛ ka mun f'i ye mɔgɔfɔw sera e y'a ye dɛ nin bɛ don hukumu kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ sira min ni a bɔra aéroport daba fɛ n bɛna aéroport daba i hakili b'o la u b'a yɔrɔ min na ko aw bisimila fo ko Mali donna ba ni Maodo ni karamɔgɔ b'a fɔ ko Mali donna ba donc sira dɔ bɔra yen nɔ ale bɛna tɛmɛ zone aéroportière in fɛ Kalaba Jalobugu Dawolo ka tɛmɛ Nimakɔrɔ fɛ ka na Falajɛ o de bɛna bila fɛn min gendarmerie yɔrɔ ɲɛ Balakone dayɛlɛ la juste dɔrɔn o ye o ye donc n'i taara o fɛnɛ ka bɔ san nɔ Senu fɛnɛ fɛ Kafuna Senu fan fɛ ka na gidɔrɔni dɔ tun bɛ yen gidɔrɔni bɛɛ wɔlɔn kɔnɔ Sinu ka yɔrɔ b'a la très bien donc gidɔrɔn fɛnɛ bɛ b'o fɛ yanni ka taa Senu kan fɛ i tɛ t'o fɛ donc olu de contournement ninnu fɛnɛ bɛ bila o minɛn kɔnɔna la fo ma k'u b'o kɔnɔna la mais o fana t'a la dɛ to kɔnɔna la ne yɛrɛ tɛ Tabakɔrɔ yɛrɛ sira jɛlen yɛrɛ ma an tɛ Tabakɔrɔ ko kuma la an fɛnɛ tɛ Famabugu ko kuma la o fiɲɛ cira nin ne tɛ Famabugu ko kuma la nin tɛ juguya dɛ i y'a faamuya donc wari kɔni bɔra ko baara in kɔni a bɛ sen na Famabugu bɛ kanu e kɛ muso tɛ fugu dɛ Tabakɔrɔ yɛrɛ ye kanu n'a ma gɛrɛ fugu Tabakɔrɔ yɛrɛ bɛ ne wele ko i ka cɛ kunsigiba fɛ m'anw k'a bɛ yen a bɛ i kanu an ka taa n'a sira ye i y'a faamuya wulikajɔ kɔni a b'a la ka kɛ Samu Bari walasa fɛn min sira in kɔni a baara kɔni a bɛ se ka taa teliya cogo min na a fɔ ko délai d'exécution o de ye kalo 17 ye o ka teliya n'o ye o ka teliya n'o ye ok n'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye i ka minisiri l'un des ministres le ministre Debu Moussa Alassane Diallo journée mondiale de la météorologie Musa ye mun fɔ n'o bɛ sumani fɛnw parce que sumani fɛn ko kuma an k'a fɔ Mali kɔnɔ a sera kɔ walayi maa caman bɛ yen u ka basigi tɛ se ni dɔw taara fɛ yen nɔ ko kulo 50 i b'a sɔrɔ kulo 47 kulo 48 dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko litiri 20 k'i ka mobili kɔnɔ
ala tɛ litiri 17 donc an ka musala bɛ an ka segin ka na sɛ ala ka fisa fa sɛ o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ta ka ɲɛsin an ka sumafɛnw ma ni ko météorologie météorologie ye fɛn ye o ye fɛn bɛɛ lajɛlen de fɛn minnu n'a minnu sigi bɛ baarakɛminɛn sira kan n'a bɛ sumani kɛ n'a bɛ hakɛw timɛ n'a bɛ kɔlɔsiliw kɛ n'a bɛ jatew minɛ o bɛɛ lajɛlen n'a a bɛ baara bɛ kɛ n'a ye a kɛra jago kɔnɔna ye a kɛra usine ko ye a kɛra bolobaara fɛn o fɛn a kɛra kɛnɛya sira ye a kɛra hali artisanw minnu bɛ bolobaara kɛ n'u ka sira o sira bɛ yen ni jateminɛ bɛ k'a la o tile kelen ta diinɛ jamana bɛɛ lajɛlen fɛ ka o don ba la o kɛ don ye kasi don ye min bɛ se ka hakili to ka hakili jigin o don la min b'a to an bɛ sumani kɛminɛn minnu b'an bolo an ka baara bɛɛ lajɛlen la bɔrɔw fɛn bɛɛ lajɛlen la a ka kɛ ko ye minnu ye ko jɛlenw ye minnu ye ko hakɛlenw ye namara tɛ min na sɛnɛ tɛ min na bingan tɛ min na min bɛ se ka kɛ jamanaw ma hɛrɛ ye parce que jamana bɛ sanni feere kɛ min bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔdenw ma hɛrɛ ye jamanadenw bɛ sanni feere kɛ min bɛ se ka kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ma hɛrɛ ye parce que kɛnɛya tigilamɔgɔw dɔ fana bɛ sumani kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ nin don in kɔnɔ don min dabɔra ka si bila. nin bɛ DSS mɔgɔ nin m'u ka baara kɔnɔ n'a sɔrɔ don an bolo fusini mɔ dɔrɔn ko ale yɛrɛ kan ka ko ye i ko kan ka ko ye ko ministère ayi a ma minisiri fɔ ko DSS yɛrɛ baara mun kalifalen don a la k'a bɛ n'a fɔ n'i ko ko mɔgɔ ye fɛn mun ka a bɛna fɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ baara bɛɛ kɛ u bɛ sira u bɛ étude ka tila ka sira da tila ka contrôle kɛ o ma ko dɔw b'o kɛ n'a fɔra k'e ka n'i yɛrɛ ka baara contrôle bɛ cogo ko zone o tɛ a tɔgɔ zone kɛlen don bolofɛntigi la siga t'o ɔ ni kɔni ye nin la kuma tɛ taa nin kan ni i bɛ kuma da c'est bouclé parce que tɔgɔma i ni commerçant ka di o t'a la bon basikilitigi caman de bɛ yen u ka basikili mɔ a tɛ se e yɛrɛ b'a dɔn jagojugukɛlaw tɛ yan u tɔgɔ tora jagojugukɛla walayi feeretigiw kɛra nin donc ka i b'a dɔn donc pour moi c'est des questions minnu qui ne méritent vraiment pas da ka don a la mun na sanu t'a kan ka don a la dɛ a fɔ mun na bani sama degunba de bɛ mɔgɔ a fɔ mun na bani c'est à dire que i ta kan ka bere sugu min kɔrɔta ne bolo hali bi o tɛ ka kɔrɔta ni mɔgɔw b'a ma awɔ n'i sɔrɔla la dɔrɔn i ka kɛ misaliba de ye n'i sɔrɔla la ko kana kɛ tile fila ni ko ni tile saba ko n'i sɔrɔla la c'est à dire que ɲanga tɛ ka da i kun ɲanga ti min n'i yɛrɛ y'i miiri a la f'i ja bɛ tigɛ a ka k'o ye quoi sisan ko la sa u ye kuma dɔ fɔ ko san 3 fo san 4 u b'o de fɔ walima o miliyɔn 15 mɔgɔ bɛ sigi ta k'a y'a da la bilen donc ka sariya de ta sariya bere sugu dɔw de ta fɔlɔ dɔrɔn n'i y'a kuma yɛrɛ bɛ dɔrɔn f'i ka siran wa a tɛ n'o tɛ c'est à dire que wari ɲini jugu la a wari ɲini juguman sira ka sini sɔrɔ vas-y kamalen dɔ nana yan a bɔra faransi ka na faransi yan k'a ye zanji bɛɛ ta zanji bɛɛ kiya kunkuruni de don kiya fitinin ninnu minnu yɛrɛ b'a ko yari sini zanji bɛɛ ka taa dugu kɔnɔ na le clavier de finale kilancɛ yɛrɛ o i y'o kilancɛ i bɛ se nin o saso caman de bɛ yan n'a litraji tɛ se hali sumanikɛlaw ta tɛ se hali minnu bɛ o tɛ yan namasanin n'i taara ko minnu hali m'o tɛ koyi dɔ ko ne ma ko hali minnu bɛ yen n'u bɛ taa yala k'i yɛrɛ ka nɛgɛbolo san olu ka basirasi ninnu a derelilen n bɛna mun fɛ don n bɛ mɔgɔw bila nin na namara de jara bɛɛ ye bɛɛ tɛ guwa fan caman ma awɔ i ka kuma bɛ faamu namara point ko hali minnu bɛ yala ka nɛgɛbolo san sisan Jɛgɛnɛ olu fana b'u ka kuwa olu fana b'o deregile Jɛgɛnɛ ka kuma tiɲɛ f'i ye mara de tiɲɛna dɔɔnin e tiɲɛ wari ɲini cogo jugu o dɔrɔn de don suɲɛ nin bɛna mun fɛ yen bon i bɛ nin mɔgɔ sugu fana ne y'a bila la n taara nin baarayɔrɔ in na suɲɛni bɛ nin baarayɔrɔ la e yɛrɛ ye suɲɛ hali n'e bilala baara la e yɛrɛ b'a suɲɛ kuma fa ni kuma ba ye o de ye i bɛ min ye faso tɛgɛ la k'a bɛ ka faso nin yɔrɔ ta o ni mɔgɔ min feere dira a ma a ye poids déréglé ka balance déréglé pour que ka 8 kilos di i ma ko 10 kilos don a bɛɛ bɛ fa la a bɛɛ bɛ ba la a bɛɛ so ye walayi i bɛ ka fɛn ta min n bɛ misali dɔ bi yen misali a kɛra lasapuru yɛrɛ n bɛ ka sɛbɛn yɛrɛ
o y'a sɔrɔ gɛzinɛri ko tɛ yen gɛzinɛri ko tun tɛ yen dɛ bazɛn de tun bɛ irisi moyen ni moyen irisi yanni irisi o tɛ yan moyen irisi ani irisi o de tɛ i b'a kala ko finigosila dɔ tun bɛ yen yɔrɔ ni mɔgɔw tun nana ni fini dɔw ko demi dɔw b'a fɔ ani 200 la demi ani 200 demi tun tɛ 100 yan hali 60 la tun bɛ walima 50 la yanni mun nana d'a ma ni mun ko 200 la a bɛ 100 la kan k'a fana y'a ka wariw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o wariw a b'olu de fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ muso minnu bɛ sigida la an balaka minnu bɛ yen olu bɛ pari minnu fana na a donn'o fana la donc a ye wari ninnu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan sisan k'a bɛ taa dugukolo san kɔɲɔbugu la a ye dugukolo san donc o fana kɛra dugukolo ye o y'a sɔrɔ ko cɛ dɔ bɛ sigi a kɛrɛfɛ n'o bɔra baarayɔrɔ la o b'i sigi ka te wuli a kɛrɛfɛ tuma bɛɛ ni dɔ nana ko a karisa k'i ka fini ko ne ko k'i ka 200 la de la ko nka k'a ma biri ye dɛ aw ko a k'ale dun ye 200 la k'a la dɛ jɔ o y'a sɔrɔ marasi bɔ ka d'a ye a bɛ kɔrɔtɔ ka demi k'i ka fini na walima a tɛ gosi ka ɲɛ ka n'a sigi ka kati bɔ ɔ cɛ nana k'a fana y'o yurugu wariw fana fara ɲɔgɔn kan a fana taara ko ne dɔ fana ye dugukolo yurugu bɛɛ feere a ma donc n b'a sɛbɛn fiɲɛ na dɛ donc c'est veut dire que mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ i bɛ fɛn dɔ kan ça paye cash très cash bon caman de b'an ka dugu kɔnɔ bi walahi dɔw bɛ yen n'u ko k'u ye change fɛn k'i kun i yɛrɛ ɲininka i b'a ye u b'a mugan ka ban ma dɔ bɛna ko wala sɛgɛn kuma tɛ n ka tiɲɛ yɛrɛ i yɛrɛ ɲininka wala kun bɛ kama cɛ n'u y'a k'i kun a t'a kɔnɔ quoi a t'a kɔnɔ hali i b'i nkalon da i la a tɛ bouger mais munna o bɛ cogo min na dɔw fana u b'o sɔ kulo 50 ka bɔrɔ kɔnɔ taa sigi i b'a sɔrɔ kulo 47 don malo bɛ ten ɲɔ bɛ ten an ma sigi o la e cɛ a ka jugu dɛ k'i yɛrɛ ka kuma ni dɔw tɛ faama nɔ ye mais ni ladamu de ye quoi nin ye mara kɛcogo de ani l'argent facile u ka teli quoi sira surunni an tɛ maaw ta kɔngɔ de bɛ la maaw tali don a ko muso bɛ yan lamɛn a ye kɔngɔ de bila an b'o fɛ la i y'a faamu bon dakuruɲɛ Macky Sall nana Sénégal y'a jɔ ye bon Macky Sall ka nani jama bɔra ka kunbɛn farafinna a bɛ n'a fɔ bananin dɔ b'an na ka nimisa kɔrɔlen dɔ fɛ o b'an na parce que Macky Sall bɔ bɛ bɔ don min ne hakili bɛ min na mɔgɔ dɔ yɛrɛ ko ko f'a ka kiiri ye bon mais ni na le monopole de la rue awɔ donc mais est ce que Sonko ni Bassirou ka kɛlɛ o fana ma nin favoriser je pense que Sonko ni Bassirou ka kɛlɛ mais c'est analyse politique la c'est analyse yɛrɛ yɛrɛ bon je crois Sonko ni Bassirou ka kɛlɛ o de Macky Sall permettait a ka na nin na tɔgɔ in kan mais nin bɛ farafinna yɛrɛ politique non mais mɔgɔ fana b'a yira min kɔ Macky bɛ taa don min Macky kanunen bolo mɔgɔ dɔw fana fɛ il y avait ses partisans mais quand jama bɛ se ka caya ka se nin bɛɛ ma c'est là il dabali bɛ ban maintenant Bassirou ye nin bɛɛ de fana autoriser parce que Macky bɛ se ka na mais attention a kun bɛ se k'a fɔ i bɛ na mais i tɛ jigin hali aéroport officiel yɛrɛ la o dɔ dilan ka kɛ Sénégal ye o ka tariku la i b'i bɛlɛn ka don voilà i tɛ jigin aéroport officiel la jama tɛ t'i kunbɛn et puis cortège tɛ kɛ i nɔfɛ cortège tɛ kɛ awɔ mais Ousmane ni Bassirou bɛ kɛlɛ mun na maintenant ka se ka poids wɛrɛ fara Bassirou poids kan contre Ousmane n'o ye Sonko ye Bassirou de tɛgɛ bɛ fanga la ale de ye président ye awɔ donc aéroport ba appareil d'État voilà aéroport ba ka tila ka autoriser ka manifestation ka labɛn fana jama k'a kunbɛn pour au moins se montrer Ousmane d'une certaine manière ce n'est pas seul Irin kan kɛlɛkɛbolo kan et puis si tu fais pas attention élection à venir coalition bɛ se ka bɔ entre Bassirou et Macky ye c'est aussi possible ka n'o écarter ka bɔ jeu la k'u barrer la route ka n'o barrer ka bɔ Ousmane ouais ka n'o barrer ka bɔ jeu la dɛ donc ne ɲɛ b'o bɛɛ de natɔ la donc o de ye nin ko fanga tɛgɛ bɛ ko la pas seulement ko Macky fɛnɛ mais faut le prendre Bassirou bɛ jouer la donc mais invisible dɔ bɛ yen o pouvoir yɛrɛ a ye retour kɔfɛ pouvoir yɛrɛ tɛgɛ de pour faire mal à Ousmane mais mun an balo yɛrɛ tun bɛ yen i ka cɛ cousin mun bɛ yen bon i b'a ye cousin ta yɛrɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko Mogeri don quoi le kɛra cousin an balo Sisoko yɔrɔ cousin de bɛ na ka n t'a dɔn fiasco in kɛ ale ma pasi de kɛ n'ale ye pas décide de kɛ yɔrɔ ale m'o kɛ yan n'ale nalen Dakar Ousmane de ko Bassirou ma ko non k'a k'i débarrasser ka bɔ yen mais sisan a débarrassé tɛ dɛ
Et c'est ça, tout ça pour faire mal à Ousmane. C'est clair. Au début, moi, je n'ai vraiment pas confiance parce que Ousmane a quel mais tout porte à croire. Voilà, ne kuma sɔn kosɛbɛ mais parce que politique la politique dabiri ni o tɛ ban dɛ mais ni ɲɛ bɛ ko dɔ fana tɔ la ni sɛgɛnna mun cogo la mun kɛra mali politique mɔgɔ la olu sɔn. n'a fɔ mais ils ont des institutions qui sont n'a mun kɛra mali politique mɔgɔ la jamana kɔnɔdenw bɛ ba u ye yɛrɛ de pewu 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 n'o kɛra hali n'u mɔgɔ mɔgɔ ma bɔ a ti. Politique force foyi tɛ na ni jamana kɔnɔdenw tɛ n'olu y'i bila i bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ sɔrɔ o de ye politique mɔgɔ sɔrɔ mali ni burukina ninnu mais n'o tɛ e yɛrɛ ka da ɲɛkɔrɔ kɛ parce que ni jeune filɛ nin ye nin bɛ politique nege don jɔn na i ka c'est G Ousmane Bassirou Dieu formé da Ousmane ka tɛgɛdenkɛ ɲɛkelen a ye voté Bassirou ye Bassirou ye Macky Sall ci premier tour fanga tora o lamɔ la Bassirou ni Ousmane nana fɔ ɲɔgɔn kɔ o Bassirou ni Macky bɛ ka ɲɔgɔn ye d'une manière aujourd'hui a bɛ mɔgɔ jigi ye wɔɔrɔ politique la parce que politique ye hakilina ko de ye Ousmane ni Bassirou ka hakilina ta ko Macky bɛ hakilina mun na ko o hakilina man ɲi mais o ma bi o hakilina ɲɛna. Sénégal population bɛ ka ɲininkali min k'u yɛrɛ la nin y'o de ye a partir de population bɛ a bɛ Mali ta population b'a fɔ cɛ politique mɔgɔ ta ca b'a yɛrɛ ka ko la a t'a ka ko la parce que min fɔra politique mɔgɔ population ye carré kɔnɔ Pastef discours la AES kɛlɛ yɛrɛ ka ɲi n'an nana sɔrɔsi dɔ yɛrɛ bɛ di AES ma a wari CFA an b'a lajɛ an ni an banni dugu farafinna dugu tɔw an ka bɔ a la ni tɔw ma sɔn an yɛrɛ b'a question dɛ CFA ko débat yɛrɛ tɛ yen ni ne ko kuma ka di population ma population mɔgɔ bɛ nin lasigi mais ni débat yɛrɛ turu la CFA ko kuma yɛrɛ t'a mɛ Sénégal population fana bɛ ɲininkali k'a yɛrɛ o tête caché ko kuma CFA ko kuma yɛrɛ bila o tête caché ko kuma bɛ yan Bassirou de b'a fɔ Ousmane de b'a fɔ Bassirou donc parvenu mɔgɔ la an bɛna tigɛ politique yɛrɛ la Sénégal fana kɔnɔ donc n'o kɛra dɔrɔn o ye Ala k'an n'u kisi olu ka politique ka institution ka politique taabolo kun ka ɲi. États-Unis ni Iran bololɔbila kɛra mais détournement ma dayɛlɛ. Détournement tɛ dayɛlɛ parce que américains bɛ fɛ ka min kɛ anw na Iran t'o jamana ye. mais Zuzu bɛ kɛ cɛ n bɛna mun f'i ye ni américains ma Iran to yen Iran bɛ kɛ Amérique kalan ye o fana sɛbɛn bi bolo sa diɲɛ ka dɔgɔ bolo tɛ don a la dɛ Iran bɛ ten bolo tɛ don Iran ɲɛ la dɛ sa ɲɛ ka dɔgɔ bolo tɛ suwa la bolo tɛ suwa n'a ko ko n da in ka bagan da in a dɔ la f'i ka wusu o tɛ i bɛ wusu ni min wa Amérique laban a bɛ wusu Amérique laban bɛ wusu ne ɲɛ bɛ min dɔn o y'o de parce que mun na bɛnkan sɔrɔlen awɔ mais attention puissance dɔw ye papier kɛnɛ o tɛ réalité ye puissance tɛ se ka jigin Iran dugukolo kan ka kɛlɛ kɛ. u bɛ ka ɲɔgɔn concertation de bɛ yen jigin cogo de tɛ Amérique bolo Iran dugukolo kan n'u y'a kɔrɔbaya sɔrɔsi fɛn bɛ jigin ka taa kɛlɛ la a bɛɛ bɛ sa o de la u bɛ bombardement na tɛtiw de bɛ Iran bolo tɛti minnu bɛ misiri gosi bɔlɔnkan min kan ka kɛ Qatar u y'a bɔ a ma Iran de ka bombardement a ma ko finalisme Saoudiya mɔgɔw ye pression kɛ Arabie Saoudite u ye pression kɛ Amérique k'u ka taa bɛnkan na parce que Iran bɛ ka bombardement kɛ cogo min a laban mɔgɔw bɛ jigin Dubaï avion jiginni dabila la waati dɔ la Iran ka bombardement sama Trump ye ka a fɔ Israël ye a ye Liban ninnu ye k'u to yen ne ni Iran bɛ fɛ ka bɛnkan sɛbɛn kɛ parce que a guwanna de maintenant Américain tun bɛ fɛ ka min kɛ Iran ka ko kɛlɛ bɛ ban nka kɛlɛ ban kan min tiɲɛna ne k'o bɛ sa garantie bɛ di k'a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ fo ka diɲɛ wuli détournement fɔlɔ baya k'olu bɛɛ bɛ tɛmɛ maintenant sa détournement tigɛ a bɛ d'i ma n'i bɛ tɛmɛ ni jɔnni bila la droit taxi ni fɛnw sɔn mun kɛra o ma dernière minute ne ka faamu na fɛn min bɛ wele ko la franc-maçonnerie la main dɔw ko ten dɔw ko ko illuminati olu de a yira Trump la e ma n'a tɛ fanga la anw de danna wa anw tɛ fɛ a ka ban tan anw bɛ fɛ a ka ban tan Iran y'o ja ta Amérique Trump ye majɛ dɔw kɛ Iran y'a jaabi bombardement an seginna ka don a la ce n'est pas Donald Trump qui dirige cette guerre là. donc franc-maçon de base. ouais et surtout mun bɛ minnu wele ko yahudira ani Israël da o la quoi nɔgɔ ti o la quoi sinon Trump en tant que Trump s'a sɔrɔ kɛlɛ banna mais ce n'est pas Trump qui dirige
Il y a une mec cachée derrière toi qui dirige. Il faut le voler par les Israéliens. On dit on a qu'à on fait un mec caché. Donc on est assis pour la mer. Américain a fait le voler il est militaire. Quand il a eu le voler pour faire un marché. Quel a volé? Foli kɛ anw de ta ye. Ka bɛɛ lajɛlen fo dakurujɛ kelen na ni kun y'an ka miirinaw ye i maa min bɛ lakɔ kɛ la miirina kelen na n'i ka nin